bela jelen fo ka bela jelen wali ɲuman dɔn nin ye an sigilen ko kura tuguni bi ye tɛnɛ ye novembre kalo tile 28 san 2022 ni y'an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛ ye tigilama dɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko sɔrɔ busuma ale yɛrɛ ka denbaya maa 10 ayiwa banbacu walima bandijugu olu kɔni kun taara ka bɛn ni novembre kalo tile 18 ka taa coyi k'olu la fo a ka so an bɛna da don la ka bɔ yen min bɛ tali kɛ biro politique la n'o ye parti sadi ye olu yɛrɛ kɔni kun bɛ min bɛ tali kɛ gabakoro droit la ayiwa min bɛ maa 300 o de kɔni donna u ka politique tɔn na an bɛna an da don o fana la an ka walawalali la ka bɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ sugu kɛnɛ kan sugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Feminiya ni a b'a ta ko 4 na ayiwa an ye ɲininkali kɛ min ye tali kɛ jagokɛla dɔ la an bɛna an da don la ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn novembre kalo tile 18 san 2022 ta coyi o de kɛra min bɛ tali kɛ maa 10 na ni muso 3 b'a la fo ka taa se denmisɛn 6 yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ bosonbagaba dɔ fɛ Mali yɛrɛ kɔni na nka i bɛna ye ka bɛn ni novembre kalo tile 27 san 2022 Musabugu ni o ye an ka kɛnɛyasoba min o yɛrɛ kɛrɛfɛ la ni o ye hôpital di Mali ye ayiwa Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka wulikajɔ o de kɔni kɛra sababu ye ka se ka min ye bandijugu ninnu k'u yɔrɔ ladɔn cogoya min na ayiwa u ka wulikajɔ n'u ka baara ɲuman o de fana kɛra sababu ye ayiwa min bɛ tali kɛ sɔrɔ bosonbagaba in na a ka maa min tun bɛ banbaaci ninnu bolo ka se ka u bolo bɔ olu yɛrɛ kɔni kan na cogoya min na an y'a fɔ a bɛ tali kɛ maa 3 o ye musolaka ye maa 6 denmisɛnnin olu kɔni ye olu ye nka laɲini kɛ tun ye jumɛn o de ye ka se ka fɔ ni sɔrɔ bosonbaga ɲɛna a bɛ se ka n'o ye 900,000 ka se ka o d'olu ma cogoya min na walima duwanyaw kɔni ye olu ka ɲɛnaminifɛn dɔw minɛ kɔsannin na ayiwa ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'o yɔrɔ fɔ olu ɲɛna yaasa olu tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogoya min na nka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni sabatili ma a ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin cɛdenw ma ani ka u ye baara minnu yɛrɛ kɛ ka tila ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka o kɛ ni Mali finitigilakaw ye cogoya min na mun b'a to ni walinasuguya ninnu olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kan ka tila k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ taa ni ka segin min ni malidenw b'o kɛlɛ ka kɔrɔ ayiwa bɛɛ ka taa i ka baara kɛ yɔrɔw la i n'a fɔ min kɔrɔlen an bɛ bɔ yen an bɛ taa min ye Jelibugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la parti sadi olu ka bureau national min n'u ka siège yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka bɛn ni novembre kalo tile 27 san 2022 min bɛ tali kɛ sifinnaka walima tɔnden 300 minnu ni olu bɛ gabakɔrɔ droit la olu yɛrɛ kɔni sɔnna ayiwa ka tugu n'o ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale ni a jɛw olu yɛrɛ kɔni ka hakilina kɔ o de kɛra sababu ye u sɔnna mun ye parti min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ayiwa ni fanga ɲini tɔn don ayiwa olu n'o ye sadi ye ka se ka ayiwa u hakilinaw k'o fara olu ta kan cogoya min na ka se ka ŋaniyaw yɛrɛ k'olu fana kɛ kelen ye kunkilennaw k'olu fana fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ kelen ye o sababuya de la i b'a ye k'a fɔ sifinnaka ninnu fo ka taa se maa 300 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ma olu sɔnna ka tugu n'o ye sadi yɛrɛ kɔni ale ɲɛma ani a hakilina yɛrɛ kɔni o kɔ nka i b'a ye k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen bɔra maa joona o de ye Abdelkader Samake ni ale yɛrɛ ye gabakɔrɔka ye ayiwa nka kɛnɛ in kan maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ nin nɔ n'o ye bureau politique national o yɛrɛ kɔni tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka parti yɛrɛ siège ba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka min ye secrétaire général ye ni ale ye Mohamed Akratan ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Abdelkader Samake kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kumara sabali ka ɲi ka micro la nka an ka jɛ ka Abdelkader Samake ale lamɛn fɔlɔ abenula la kan saba be nga foli be se bureau politique bɛɛ lajɛlen ma ni parti sadi mɔgɔ jara sunati fɛn bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnla an bɛ gabakɔrɔ durakaw fo depuis don min na a kuma fɔra gabakɔrɔ dura la jama fɛn bɛ yan o si ma sigi u bɛɛ y'u seko kɛ d'accord donc kunnafoniya la mɔgɔ hakɛ mun tɔgɔ sɛbɛn u fɛ a ka ca ni mɔgɔ 300 il y a plus de 300 et quelques adhésions ici bien d'accord donc bitay ne ɲɛnabila ye donc an ye laɲini kɛ bureau an ka bureau min comité min bɛ yen nɔ chaque dimanche n'Ala sɔnna mɔgɔw bɛna tɛmɛ ka t'u n'u ka carte ta d'accord donc bi bi in na bureau mun nana o ye gabakɔrɔ bureau yɛrɛ les 20 membres du bureau
plus quelques membres qui sont là. Donc nous, nous avons fait nous ta sungoro, ani kuga kartita, nous le tila se toma, ou fana bete me don que nous kartita. Donc de ansi ko yambi. D'accord? Bine biano briefing mene kanambe, kaba koro dura milita briefing, bureau politique briefing tena bide. Ni wale nasuwa ate se ka ke kateme niso jere koni ka ibaye parti tondu no ye fa ini to nye bela jele koni niso jara ka beni wale nye aywa akene ka mime talike secrétaire général la ni Ali Mohamed Akratani aywa koni ma se ka to ni ale re koni ma fulike aywa ka se ka bunya ko fene lasigi munu ni o sona ka do oluka fa ini to ina anga je anga secrétaire général la me Mohamed Akratan akme sabalika Touré ale ka micro la mbe jama fo mbaw ka dugutigiw naw ka almami fana fo ana baw naw faw min be du kono mbe ngaba korokaw be la jele fo mbe Abdelkader Samake ba fo akabara mana akawlika jola e donana agali agimalahit ale gawo sadi section président donc nana ben ya fa ko bi ko ngaba koro droit a jeune bina do ton nabi ya fa ka kadai ale fana kaka sere donc ulube ka bara min ke gawe o fana ni fana be o bara en kalawu kenya ambe de be nyon fe mali fande a hakina be kele donc nous ba fait ko yoro fo ka fo fana docteur Oumar Mariko ba kalama ko tonsini kabina ke Abdelkader Samake naka jeune jukulu minu kera parti bina fara parti sadi jeune jukulu ka ko bide amina ubunu bolo do barawla hal nu tumbe barala korolem bi koni unana en tout cas ou bien de tonnes, ou bien de cartita, de tonnes. Parce que nous donnons partie sadi là, be carte d'État, carte koroko, m'seka kuma partie sadi, kene ou bedeka. Donc de là, enfin le ben yon donne carte non de, sans carte d'État. Donc docteur Mariko ka folibe. Ndemi foyer jamana be situation menabi, auka doni tamashende parce que ambe pousso mina jamana kono bi jamana ka ko mano non ketani eminu kumana nenye dora we chama fala ambe jamana kele de be jeli bon de be mo de be ka fa mo kan na fulo de be ka tien gele abe jamana kono ankan ambe de kan ka haklu ke kele pour que danaya kas to bien danaya ka lakuraya an ni ɲɔgɔn cɛ malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais pour que ka kɛ il faut que jamana ɲɛmɔgɔw olu fana ka misali di u ka misali di ka yira ko olu bɛ mali fɛ olu bɛ maliyɛn denw bɛɛ de fɛ o la danaya bɛ da kan an bɛ se k'an sigi ka bɛn kuma fɔ an kɔni hakili la solution min bɛ yen o ye ka bɛn kuma fɔ ka lajɛ ni jamana an ka fara ɲɔgɔn kan pour que kɛlɛw ka dabila o de insécurité guerre o ka dabila sécurité kana jamana kɔnɔ mɔgɔw ka se ka kuma parce que bi bi in na kuma caman bɛ yen u tɛ se ka fɔ jamana kɔnɔ parce que mɔgɔw sirannen de don an ka da ɲɔgɔn kan an ka se ka baaraw kɛ a kɛcogo la an ka jamana lataa ɲɛ mais o tɛ se ka kɛ ni sécurité ma sigi kana jamana kɔnɔ jamana bi bi in na a tun b'an kɔnɔ ko ni yɛlɛma kɛra yurugu o tun bɛ dabila mais bi bi in na fɛn caman b'a yira ko o sira tɛ ka taama baarakɛ yɔrɔw la ka baarakɛlaw ta k'u bila baaraw la ka yɔrɔw di mɔgɔw ma i n'a fɔ logements sociaux o bɛɛ ɲagaminen de don hali ni bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya la walima gendarmeya la walima polisiya la a kɛnɛ jɛlen tɛ sira minnu bɛ mɔgɔw ladon jɛlenya la o tɛ ka yira mɔgɔw la a bɛɛ bɛ kɛ dabiri de ye
donc a tɛ ka kɛ jɛlenya kan. Filanan an bɛ jamana min kɔnɔ bi bi in na gɛlɛya bɛ yen, dun ka fa tɛ ka sabati, fɛnw da ka gɛlɛn, ɲɔ da ka gɛlɛn, malo da ka gɛlɛn, sukaro da ka gɛlɛn, fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn, hali ka bɔ dugu la ka taa dugu la a ma nɔgɔn. Donc gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ, il faut que o ka fɔ. En même temps mɔgɔw tɛ ka kuma ka wasa ko hakilina t'a yira. U nana min fara kan o ye loi électorale de ye, sariya minnu bɛna kalataw bɛna kɛ ni sariya min ye, u nana kɛ sariya jɛgɛnɛ de ye, ka tila ka avant projet de constitution o fana dabirilen don ka yira malidenw ma. Donc an fana ko k'an tɛ jɛ n'u si ye parce que u jɛlen tɛ, nanbara b'u kɔnɔ, jan b'u kɔnɔ. Donc il faut ka ko dɔn kabini sisan ko gɛlɛya minnu bɛ yen, sariya minnu fana bɛ yen u dabirilen don ka di jamanadenw ma. Donc il faut que jamanadenw bɛɛ de ka wuli k'u bali u ka tɛmɛ. Donc o kɛlɛ fana jeunes jɔyɔrɔ b'a la, an minnu ye cɛkɔrɔbaw ye fana an jɔyɔrɔ b'a la parce que an bɛ siraw de yira an kan ka minɛ ni bolo minnu ye. Takunanina ni o ye fɛnmiya ye n'a bɛ kɛ sugu ye, sugu min n'a bɛ sigi kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw olu kɔni ye. Ayiwa Bamako, ayiwa min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dalajɛ soba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko CICB ka daminɛ novembre kalo tile 24 ka taa bila tile 26 la, min bɛ tali kɛ fɛnmiya a takunanina o kɔni o tana kɔni gosira min ye feerekɛlaw ye ale ni bayɛlɛmalikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka se nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan yaasa u ka seko n'u ka dɔnko ka se ka o yira diɲɛ ma la tuga min na. Wa o kun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye Yeli Vision ye, an yɛrɛ kɔni kun bɛ nin nɔ ka taa k'an sigi, a bɛ fɔ min ma ko panel n'o kun ye ɲɛfɔli kɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a bɛ tali kɛ réseautage la, o nafa o bɛ se ka se kɛnyɛrɛye baarakɛla walima feerekɛla ma tuga min na ni o ye ɲɔgɔn dɔn ayiwa o sira yɛrɛ kɔni ye. Nka a kɛnɛ in kan an ye jagokɛla dɔ kɔni sɔrɔ yen, ale fɛnɛ y'a ka nisɔndiya kɔni k'o yira. An bɛ ale lamɛn min ye Siriki Ture ale ka micro la. Aminata Tunkara, an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Aminata Tunkara, ne bɛ fini feere de hokumu kɔnɔna la. N bɛ finiw dilan Bamakɔ yan, fini minnu bon prêt-à-porter don, mais aussi ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka passer, il y a des sur-mesures aussi. Bon, ni ye siɲɛ fɔlɔ ye ka participer, mais je trouve que vraiment c'est une bonne initiative parce que dès le début, on nous a vraiment mis à l'aise. On a mis à l'aise là. En fin de parce que depuis que nous à mes formations là, faut assez bima, à mes formations que, à mes masterclass ou que échange ou b, fin de donc je trouve que c'est une très bonne initiative. Bon, nebolo na ananaka foko bega doki yere. Dans ce contexte-là, mɔgɔ caman b'a fɔ bon mɔgɔw bɛ fɛn caman kɛ mais komi an ka coach b'a fɔ an ye cogo min na i ka fɛn ɲini k'a dɔn yanni i ka don a la parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ caman bɛ fɛnw dayɛlɛ entrepreneuriat ka di mɔgɔ caman ye mais a tɛ laban pourquoi parce que u documentelen tɛ u m'u former a kan donc moi je trouve que u kan ka formation kɛ k'u documenter ka ɲɛ. Entrepreneuriat kɔni idée ka ɲi parce que fɛn fɛn bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ ka indépendance financière d'i ma, surtout muso, je pense que c'est une très bonne idée. Merci. Kaboyi an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali ale ni Chinois jamana yɛrɛ kɔni cɛ bɛnkan sɔrɔla min bɛ tali kɛ u ka usine kɔni sigili la ni a bɛ fɔ min ma ko unité de filature. Ayiwa o kɔni fila belebele o bɛna sigi Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la, o bɛna kɛ sababu ye degun caman bɛ yen nɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fiɲɛ bɔ cogoya min na. Ayiwa usine kelen o bɛ ta ka sigi n'o ye Kucala ye, i b'a ye k'a fɔ min kɔni bɛ kɔɔri min yɛrɛ kɔni parata yen nɔ o bɛ t'i jɔ fo tɔni 20,000 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la. Nka
nga ka boyi min ye Bamako ta ye ale bɛ t'i jɔ fo tɔni 25 kɔni ɲɔgɔnna si la nga n'i ye a bɛɛ lajɛlen ta ka a wari yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan dollar wari la a bɛ t'i jɔ fo $200 ɲɔgɔnna si la nga bɔta yɔrɔ la Mali yɛrɛ kɔni min jɔ 185 ye Chinois jamana olu bɛna u jɔ 115 ye nga a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Mali ale ni Chinois jamana olu yɛrɛ kɔni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de kɔni kɔnɔna la o t'a dan ye nga ni usine kofɔlen ninnu jɔli o bɛna kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ denmisɛn 1000 na o kɔni olu bɛna baara yɛrɛ kɔni sɔrɔ halisa ka to Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye min ye tasuma jugu min wulila u ka dugu min na n'o ye Uriki ye ni ale yɛrɛ bɛ Chine faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni novembre kalo tile 27 yɛrɛ kɔni ye min bɛ tali kɛ sifinnaka maa damadɔ la olu yɛrɛ kɔni bɔra fɔlɔ min ye ka se ka u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira wa dusumakasi u b'a yira ka bɛn ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni ye o de kɛra sababu ye denmisɛn 10 ɲɔgɔnna si o fɛnɛ kɔni ni binna wale in fɛ bari ka d'a kan maa minnu kun kan ka taa denmisɛnw ni nakana ni o ye pompe ka bɛn ni wale min talen bɛ n'a bɛ fɔ min ma ko restriction covid-19 ni o ye ayiwa ka se ka fɛɛrɛ kɛ covid bana o ka se ka ban cogoya min na Chinois jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa o de kɛra sababu ye ni o ye tasuma fagalan ninnu yɛrɛ olu ma se ka kɛnɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ joona ayiwa kɛnɛ bɛ taa sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛra o min kɛra ayiwa sifinnakaw olu kɔni bɔra mun ye Duriki yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yaasa k'u ka dusumakasi yira dɔw y'a yira k'a fɔ président a ka wuli ka bɔ fanga la ayiwa dɔw yɛrɛ kɔni y'a fɔ a ka tɔn min bɛ n'o ye fanga ɲinitɔn ye ayiwa ko olu yɛrɛ kɔni to yɛrɛ kɔni fɛ nka an y'a fɔ sifinnakaw u bɔlen min kɛra ka taa min bɛ tali kɛ buji ka to o mɛnɛ sirabakun na ale ni filɛri ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ni binna o kɛra sababu ye den sifinnaka caman olu yɛrɛ kɔni bɔra ayiwa yɔrɔ wɛrɛw la ka se ka na fara u kan min y'a to nin kɛnɛ in ayiwa u ka dusumakasi u bɛ se ka o yira cogoya min na a kan ka bɔ yen an bɛ taa sisan Faransi a bɛ fɔ u ka jɛkulu minnu ma n'o ye baɲumankɛ tɔn ye minnu ni olu ye Faransi yɛrɛ kɔni ta ye ayiwa a b'a yɛrɛ k'a fɔ ni olu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ni a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Faransi jamana yɛrɛ de ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni na ayiwa min bɛ tali kɛ musoba dɔ la ni ale ye farafinna muso ye ni a tɔgɔ Nathalie Yab ni a ka yɛrɛ ka wulikajɔ bɛnnen bɛ farafinna ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ kɔni tali ma ayiwa ale fana y'a ta ka bɔ min ye u ka kunnafonidiso min bɛ ko Le Monde u y'a yira k'a fɔ tɔn minnu dɔ bɛ Mali la fo ka taa se Centrafrique ma ni olu yɛrɛ kɔni bɛ wari sɔrɔ Faransi jamana yɛrɛ kɔni bolo ko ayiwa u kɔni siga kɛra u la k'a fɔ ko denmisɛn 9 ko u kɔni bɛ denmisɛn suɲɛ la Mali la fo ka taa se Centrafrique yɛrɛ kɔni ma o min yɛrɛ kɔni kɛra kiiri tigilamɔgɔw ayiwa olu y'u ka ko yɛrɛ kɔni jateminɛ bari ka d'a kan a bɛnna ni maa 9 olu yɛrɛ kɔni taara damakasi sɛbɛn de kɔni don min b'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu k'a fɔ baɲumankɛ tɔn olu yɛrɛ kɔni ka baara fɛnɛ kɔfɛ u bɛ min ye densuɲɛw ye k'o kɛ farafinna jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Centrafrique ko yaasa ka taa den ninnu lamɔ Faransi jamana yɛrɛ kɔni kan ni fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na tuguɲɔgɔnkɔ min n'a bɔ olu kɛra ni anw ye a ka se ka olu jidi ka an ka ja ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na bi don kibaru kɔni a bɛ bila nɔ maaw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ wasalamu